Actuellement da dabara fe bago maliko na maliko ka nga fulni kanurobe nga fa ka bismillah awa to ko kibaru keneka bakuru ba ufle ala misadon octobre kalo kilimwan wora kera nyaga di donye wole sebu ka ufe do mi kerenkrele no je to go dala mso to gola ani do mi kunya nyashileno dala dumunima amena wala likawi anga ni ndo kun kibaru kono daga sabo no be ke sababu e kama o mabo o tidila maula babu do mite foka chaya ina fo antu nya fa yana tugo mina baguru bawla wala sibu kawi alam sadon octobre kalo kilimwan wora ke don keren li kanya shije tugo dala musuma ani kadala dumni do nyena ma na bifo ma journée mondiale de l'alimentation ni do nyena ma nu ko centre multifonctionnel kulubo karli ani yiri turu barawi kafara muso de ma ga ministri mi nga barabe no baga mara ani monima kafara ministri mi nga barabe no senema uluku men yoro ko folena abdoulaye mega tumbe actuel media to wala nyina domin kerekerenen do togo dala muso kama ani domi sugandira jinya kono dunga fa kuna o do fly nyana mayara nyogon fe anga jamana nyemgo fe wele se bugu alamsa don octobre kalo kile mugan woro samba fla ani mugan saba nyina togo dala muso kanin doyin kama mali jamana yere ye babu minta o de togo dala muso se misega ye politiki kola ani yelemaw ani ubsega jumenke wala sa ugase ku yereta wa domin kerekere na dunga fa kuna jinya kono babu min taro la o de ji ni ko ji iko nyanamaya ni ko ji iko dunga fa mashi de manga to kerefe ande to dalam soka kene kambi to ni ko to dalam soka kene il va foko ministère de la promotion de la femme de l'enfant et de la famille no ye soni deni du oluka ministère mais ni ko to dalam soka kene il va foko sene kene il va foko baga mara ani moni o kene il va foko sigida lakana o kene il va foko kana ko dunga fasa batili o kene net la ani fait fo ni belle de ni restaurant ko dala musula o ba ira ka foko ko dala musul joro babe jamana yi kono u joro babe jamana yi development u joro babe soroyiri wala. Je puis vous assurer que le gouvernement du Mali ne ménagera aucun effort. Bisi ka sɛbɛntiya aw ye ko jamana ɲɛmaw b'u seko kɛ walasa jamanadenw bɛɛ bi se ka ji sɔrɔ jamana fan bɛɛ la min bɛ kɛ sababu ye jamanadenw ma u ka se ka sɔrɔ siraw yiriwa min nafa bɛ se bi maaw ani sini maaw ma n bɛ wele bila togodala musow ma u k'u cɛsiri halisa jamana taaɲɛ na ani fɛɛrɛ ɲumanw tigɛ la ka kɛɲɛ ni jamana waati yɛlɛmani ye face au défi du changement climatique. Togo dala muso ka nin don ɲɛnamaya anga jamana kono o be jamana ɲɛmɔgɔw ka timinandiya n'u ka cɛsiri yira muso nunu kama walasa u be se k'u yɛrɛ ta togo min na Mali kɔnɔ. En tant que décideur de ne pas jamana ɲɛmɔgɔw bɛ ka laɲini ye de musow bɛ ka se ka u yɛrɛ ta ani sifinnakaw olu minnu ka ca an ka jamana kɔnɔ o hukumu yɛrɛ de kɔnɔ togodala musow ka don bi ka ɲɛnamaya bi don in na. majorité de notre population. Nin do in na Mali togodala musow ɲɛmɔgɔ a ye kanbɔ k'a ɲɛsi jamana ɲɛmɔgɔw ma ni ka dɛmɛ dɔ ɲini u fɛ. Ne bɛ min ɲini jamana ɲɛmɔgɔ fɛ minisiri muso an ka minisiri bɛ yan an ka agriculture bɛ yan élevage bɛ yan environnement o tɛ yan bi mais an b'a dɔn k'a fɔ min ye sécurité alimentaire o fɛ fana bɛ a y'a fara ɲɔgɔn kan k'a ci lase Asimi Goyita ma k'a fɔ togodala musow ko k'a ta dugu ma o sanfɛ an b'a ɲini a fɛ u ka sariya kɛrɛnkɛrɛnnen ta an ka musow kama ka dugutigiw sen don a la ka jamana ɲɛmɔgɔ minnu bɛ n'u ye dugukolo ko ye n'u bɛ dugu kɔnɔna na u ka dugukolo di an ka musow ma dugukolo in fana u ka sɛbɛn k'a la musow bɛ se ka sɛnɛ kɛ cogo musow bɛ se ka wɛrɛ cogo n'o ci la aw da a k'a lase an ka jamana kuntigi ma bawo n'an bɛ transition de la n'i ko transition i ko yɛlɛma. Sani nin do fila ɲɛnamayali baaraw ka daminɛ Mali minisiri min bilalen don musow denw ani duw kunna yɔrɔ kura min jɔra Welesebugu togodala musow kama a taar'o kolobakari o yɔrɔ jɔra ni dɛmɛbaa dɔw sababu ye ni o dɔ ye ONG Qatar Charity ani Suède. An b'a ɲini Welesebugu musow fɛ nin baarakɛyɔrɔ min dayɛlɛla u tɔgɔ la a ka k'u ma misaliya ɲuman ye u ka yɛrɛ ta kunkan baarakow la ani ka k'u ma sɔrɔ sira dayɛlɛlen Welesebugu n'a lamini bɛɛ la. Dans toute la région, voire dans tout le Mali.
Nyina nin do fila ɲɛnamayali Welesebugu fɛn kura caaman donna na ni o dɔ ye togodalamuso ye dolanci kɛ yirituru kɛra ani a ɲɔgɔnna caaman. Waleɲuman dɔ sɛbɛn dɔw dira togodalamuso 11 ma minnu bɛ bɔ Mali fan 14 bɛɛ la. O kɔfɛ jɔnjɔn dɔw dira maa dɔw ma kɛnɛ kan ni olu cɛla Mali minisiri min bilalen don musow, denw ani duw kunna o sen b'a la. Malow dira, baarakɛminɛ dɔw fana dira ni o dɔw ye buruyɛti, katakatani o n'a ɲɔgɔnna caaman. O kɔfɛ malo bɔrɛ caaman de dira kɛnɛ kan Welesebugu ani Bugunikaw ma. Yala yala feere donnen don bala kosɛbɛ. Cɛw, musow, denmisɛnw ani maabakɔrɔw bɛ tilen jago la, sirabadaw la, tile kɔrɔ bolimafɛnw ni ɲɔgɔn cɛ. O wale in kasara tan tɛ. Walasa ka kodɔn nin baara kofɔlen na, an ka jɛ an ka Aisata Maya ka sɔrɔlenw lajɛ. Yɔrɔ minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔ ko maaw senna ka ca ani bolimafɛnw ka taga ni ka segi ka ca, olu de ye yɔrɔ ye yɔrɔ minnu ma ka di kosɛbɛ yalayala feerekɛlaw ye. Ni I y'u ye, u ka feerefɛnw minɛnen bɛ u bolo, u bɛ dɔn sennamatigiw ni bolimafɛntigiw cɛ walasa k'u ka feere kɛ. Denmisɛnnin kulenkɛ minɛ feerelaw, mouchoir ani mobile masiriminɛnw ani a feerekɛla tɔw bɛɛ n'a ka feerekɛkun don. An bɛ mobile minɛnw de feere. Bon an m'an ta sɔrɔ yan nɔ. An bɛ an débrouiller, an bɛ dɔɔni kɛ yan nɔ. An b'an somɔgɔw dɛmɛ, an bɛ ko caman kɛ quoi. A ka fisa ni soɲɛni ye wa? A ka fisa ni tutaso tewuli ni fɛnw na wa? Mun ye ne bila ka na yan, n ma kalan kɛ, bon n fana bɛna wari ɲini pour que n ka se ka dɔɔni kɛ n yɛrɛ ye quoi. Voilà, ne bɛ ka kɛ n yɛrɛ de ka problème kan quoi. N'o tɛ parents ka côté tɛ. Hali n'a y'a sɔrɔ ka don bolimafɛnw ni ɲɔgɔn cɛ o kasaradan tɛ, nin feerekɛla ninnu bɛ cogoya bɛɛ kɛ walasa ka fɛn sɔrɔ u wɔsi la. Bon an ye gɛlɛya minnu sɔrɔ a la, bon an fɛ yen kɔni a kasaraw kɔni a n'a ko ka ca. Moto b'an fura, u b'an baw neni, an kɔni an ko k'an ta ɲini, an t'olu si jate quoi, parce que an nana baara de kama. Mobilitigi dɔw bɛ to ka, u bɛ ko dɔ kɛ u man d'an ye quoi, u bɛ to k'u ɲɛmuru tigɛ n na. N'an taara jɔ u ka minɛn kɔrɔ, u bɛ sin k'a fɔ a ye bɔ yen, mais u bɛ dimi quoi, ani mairie mɔgɔw fana b'an kan. Mais u b'an ka minɛnw cɛ. Na fɛn bɛ to ka tigɛ. Voilà, bon ni fɛn bɛ yen an bɛ taa si de kɛ, donc feere dɔɔni bɛ kɛ quoi, mais ni fɛn tɛ yen, i b'a sɔrɔ a ma nɔgɔn quoi. Nɛni min bɛ da u kan don o don ani gɛlɛya min bɛ u ka baara la, o t'u bali k'u dahirimɛ ɲini. Tile kɔnɔ waati dɔ la i bɛ se ka 100 sɔrɔ, i bɛ se ka 500 sɔrɔ. Bon don dɔ la a bɛ se ka kɛ fɛn sɔrɔ yɛrɛ, don dɔ la a bɛ se ka kɛ i bɛ min sɔrɔ a bɛ se ka caya hali ka tɛmɛ o fana kan. Hali n'a y'a sɔrɔ nin feerekɛla ninnu ka ko ma bon tɛmɛsirama dɔw bolo, o t'a bali dɔw k'u tanu u ka baara la. Personnellement ne bolo ko parce que bɛɛ n'i ka dahirimɛ sɔrɔ cogo de baara tɛ ka sɔrɔ bi. Minnu bɛ dɔɔni sɔrɔ feere n'a sigiyɔrɔma la, u dahirimɛ de n'u taara u jɔ mɔgɔ ka joli, u b'a fɔ ko ayi an bɛ yan sara, u bɛ na kɛ cogo di? Moi je pense que n'u taara gudɔrɔnda la ka t'u jɔ ka fitini feere, mɔgɔw sɔnni sonyɛli, mɔgɔw sɔnni. Kile, funteni, ni si t'u bali u ka dahirimɛ ɲini na. Wari ɲini tɛ taa sɛgɛn kɔ, wa bamananw ko ten, sɛgɛn kɔ ye hɛrɛ ye. Dagasabɔ ye degun ye min ni maa bɛ kuma a bɛ dɔn. U bɛ maa la min ka ca kosɛbɛ, u gɛrɛɲɔgɔnyali bɛ degun se adamaden ma. Cɛw ni musow jɔn dagasa bɛ bɔ kosɛbɛ, mun de bɛ na ni a ye? Nana Karija Kone bɛ jaabiw di an ma. Ne bɛ na ni mani dɔ ye o tɔgɔ tun tɛ ko quoi, ne ko k'a ka da a ma sɔn k'a da, ne y'a bɔ k'a di k'a da tiri. Kasa goman don min bɛ dɔn ni adamaden bɛ ka kuma, a bɛ fɔ o ma ko dakasa. Kuma dɔw la an jɛɲɔgɔnw, an baaraɲɔgɔnw, an kafoɲɔgɔnw, olu caman bɛ yen u dakasa bɛ bɔ u kumatɔ la. Dakasabɔ bɛ se ka kɛ bana ye walima sanuyabaliya, kamasɔrɔ dakasa bɛ maa caman de kun. Mauvaise haleine man ne ka da kan parce que i bɛ ka kuma mɔgɔ min fɛ directement i b'a tigi tɔɲɔ ka da kan e bɛ ka kasa jugu min bila a tigi kan, ça lui plaît pas mais a bɛ maloya a tɛ fɛn f'i ye. Dɔw bɛ u b'a a yirila, dɔw bɛ u nun tugu k'a yirila de telle façon i bɛ ka kasa dɔw dégager, ça ne le plaît pas. Société in ko ka ca n'i ko k'i b'a ko bɛɛ ɲɛɲini, dɔw ka ko yɛrɛ ka kala da ko yɛrɛ ma. E ma hali ni don suturama kɔnɔ dɔw mana kamankɔrɔla a bɛɛ de b'a la o. Non, est ce que farafin yɛrɛ tɛ taa ni nɔgɔ ya? Bɛɛ kan k'i janto i da kɔnɔna la cɛ fara muso kan.
n'a fɔra ko ne ka taa k'a di mɔgɔ yɛrɛ ta kasa bɔlen don ne tɛ se k'o supporter ne bɛna ni mani dɔ ye o tɔgɔ kun tɛ k'o bɔ ne y'o kan ka da ko a ma sɔn k'a da ko ne y'a bɔ k'a di k'a da diri k'u kamalen ye k'u k'u da ko k'a jɛ cɛ da ka sama ko man di mɔgɔ si ye. Cɛw bɛ kɛ degun jumɛn kɔnɔ n'u u taamaɲɔgɔnw dakasa bɛ bɔ? Bon dakasa man ne bon a sababu kɛ surtout ni i ni ka gorobinɛ yɛrɛ dare dakasa non dara b'a la wa bon ni furumuso a bɛ se ka négocier dɔɔni bon olu ko ka nɔgɔn dɔɔni wa parce que dɔw yɛrɛ dakasa yɛrɛ fo ta ne ba min ka nɔgɔn dɔrɔn ka jɛ olu ma awɔ ne bɛ cɛya o pewu sinon bɛnɛfuti fɛnɛ o fɛnɛ ka ɲi bon babi fɛnɛ ni fɛnɛ sera olu sɔrɔ olu bilila olu fɛnɛ bɛ wali singɔn olu fɛnɛ mɔgɔ kasa dakasa tigɛ wa. Nin dutigi in ka fɔ la walasa ka adamaden kisi dakasa bɔli ma o sanuya baaraw bɛ daminɛ kabi cini waati. O tiɲɛ yɛrɛ kɔni mɔgɔ yɛrɛ man ka wuli ka bɔ i sidilan kan fɔlɔ i bɛ ɲɛsin fɛn fɔlɔ ma gɛsɛ walima pati ni bɔrɔsi. Voilà, o kɔni o sariya bɛ ne yɛrɛ fɛ yen ne ka du kɔnɔna bɛɛ awɔ ne ka du kɔnɔna denmisɛnnin ni wulila i bɛ pati ni bɔrɔsi de ta fɔlɔ yanni i ka maga selidaga yɛrɛ la fɔlɔ. Awa Kamara n'ale ye lakɔliden ye ale b'a yira k'a fɔ ko cɛw kan ka jateminɛ kɛ nin ko in na k'u janto u da kɔnɔnaw la. Dakasa kabako de don surtout cɛlakaw fan fɛ ne ba musoman caman tɔɲɔ n'u koyi walayi bilɛ a dɔw bɛ dumuni kɛ n'u ye dumuni kɛ n'u tilala dumuni na hali n'i ma se k'i da yɛrɛ boro sisan s'il te plaît ji dɔ n'i da kɔnɔ k'i da kucukucu sinon parce que ne ye dumuni kɛ san kɛ dumuni buruburu minnu bɛ don e ɲi wo la kɛ a kasa de bɛ bɔ n'a sira dɔrɔn a kasa de bɛ bɔ donc mɔgɔ min b'i kɛrɛfɛ i b'a tigila mɔgɔ tɔɔrɔ toro a kuma tɛ ka fɔ ko ka bisigi yara yan yɛrɛ tɛ yan yɛrɛ dɔrɔn kaba e parlen don tout est bon chez toi mais e girila ne na k'e bɛ ne embarrasser walima k'e bɛ bisigi ne la e da ka sa ne ba ne bɛ sa de. Isa Kamara ale fana ye kɛnɛya tigilamɔgɔ ye ale bɛ ɲɛfɔli kan ye dakasa bɔ kan. Dakasa kɔni bana don bana tɛ hali ni bana don bana juguman tɛ dakasa in kɔni ye kasa gɛlɛman dɔ ye n'i bɛ kuma kasa in bɛ bɔ ou bien n'i bɛ sɔgɔsɔgɔ kasa in bɛ bɔ ka kɛ i sigiɲɔgɔn min mɔgɔ min b'i kɛrɛfɛ a bɛ kɛ o kan a bɛ se ka kɛ n'a fɔ ni mɔgɔ min tɛ da ko régulièrement sɔgɔma ani sufɛ donc ni da tɛ ko yɛrɛ o de fana ka jugu a la kosɛbɛ même temps fana ni ji man kɛra farikolo la o bɛ se ka kasa fana kolokolo da kɔnɔna na mɔgɔ min ka ji min man ca da tɛ kucukucu kɔfɛ fana a bɛ se ka kɛ maa minnu ka dumunifɛnw dunni ka ca dumunifɛn minnu kasa bɔlen don o fana bɛ se ka da kasa goya jaba bɛ se ka k'o la i n'a fɔ layi bɛ se ka k'o la olu kasaw ka gɛlɛn n'a sɔrɔ a ma tobi olu bɛ se ka kɛ ni m'i da ko a kɔfɛ a kasa bɛ se ka tugu i nɔfɛ fɛn min ye a furakɛli ye ni bana min fanba kɛra nɔgɔ ye furakɛli kɔni ye sanuya de ye ka da in sanuya ka da ko bɔrɔsi la n'i ye dumuni kɛ wagati o wagati ka nɛn ko bɔrɔsi la sanga ni wagati o wagati. Maa caman ka fɔ la cɛw de dakasa bɛ bɔ ka caya nka fɛn min don a carilen don kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ wa a fɔli fana ma nɔgɔ an bɛɛ de kan ka sanuya baaraw matarafa walasa k'an kisi dakasa bɔli ma min n'a tora sen na a bɛ se ka kɛ bana ye. A bɛ kalo kelen bɔ banakisɛ dɔ carilen don kosɛbɛ mɔgɔ kɔnɔ n'a bɛ f'o ma ko apollo ɲɛdimi don min bɛ adamaden ɲɛ bilen ni k'a bila botigɛ la apollo bɛ daminɛ cogo di a bɛ dɔn cogo di k'a b'i la a bɛ furakɛ cogo di Yamuru Tarawele ale ye kɛnɛya tigilamɔgɔ ye bɛ ɲɛfɔli kɛ anw ye Fatumata Amadu Tarawele ka kuma bara la. Apollo an bambara jar ni nɔgɔ donna ɲɛ la ni nɔgɔ donna ɲɛ la et que microbe bɛ nɔgɔ minnu na n'olu donna ɲɛ la ni ɲɛ nana bilen ani ni ɲɛ bɛ ka botigɛ donc an b'a fɔ o de ma bamanankan na ko Apollo mais a cause yɛrɛ ye nɔgɔ de ni nɔgɔ de donna ɲɛ la et que ça se multiplie n'a nana fɛn botigɛ ni ɲɛ bilen daminɛ dɔrɔn an b'a fɔ ko Apollo de don non Apollo bɛ se ka bɛɛ sɔrɔ mais comme denmisɛnninw de bɛ mɔgɔw ɲɛ la ka caya o de kama c'est plus a cayalen don denmisɛnninw fan fɛ ka tɛmɛ mɔgɔkɔrɔbaw kan sinon Apollo in bɛ bɛɛ sɔrɔ parce que wagati dɔw de la Apollo bɔlen don kosɛbɛ wagati min na microbe fɛnw ka ca ani wagati min na an bɛ ka bɔ saison dɔ la ka taa dɔ la donc o intervalle ninnu kɔnɔ o de la Apollo bɛ caya donc mɔgɔw ka contactiw ka ca wagati min na donc Apollo bɛ caya o wagati de pour que ɲɛ tanga Apollo bana ma o ye ka bolodimi nɔgɔya yanni ka bolo magalen minnu ka ɲɛ la ka olu fana nɔgɔya ka to ka bolo nettoyer ka to ka ɲɛ protéger o de b'a to mɔgɔ bɛ se ka tanga Apollo ma. An fɛ yan nɔ n'a ye mɔgɔ minɛ an caman bɛ n'a y'a minɛ an b'an sigi so an bɛ verre noir don donc o ye ka banakisɛ tɔ cari de n'a y'i minɛ i kan ka i wuli joona ka se a dɔnbagaw ma pour que u bɛ se ka fura sɛbɛn a ka dan sira la parce que c'est quelque chose a traitement tɛ mɛn quoi a traitement bɛ taa une semaine dɔw tɛ se une semaine yɛrɛ ma n'a furakɛra a furakɛcogo la donc an bɛ fura dɔw bɛ yen nɔ an b'u wele ko antibiotique an bɛ antibiotique de sɛbɛn mais a bɛ u caman bɛ furakɛ en fonction min bɛ a tigi la
dɔw ta ye bileya dɔrɔn ye dɔw ta dimi b'a la dɔw ta ŋɛɲɛ b'a la donc min bɛ min na an b'o traité n'o furaw de traitement bɛ kɛ ten tɔ. Sisan nɔ jamana kɔnɔ kunnafoni a n'a ko kan kunnafoniw bɛ lase aw ma teliya la Maimuna daw fɛ. Jamana kɔnɔ kunnafoniw sibiridon septembre kalo tile 28 san 2023 nɛgɛ kanɲɛ 10 waati maa minnu ye defu kɛ juin kalo tɛmɛnen san 2023 la olu ka orientation bɔra yaasa u kan ka taa yɔrɔ min lycée la u ka o dɔn. O hukumu kɔnɔna na ministre min ka baara ɲɛsinen don kalanko ma ye ɲinɛ san kalanko timɛko ɲuman kisi ni ekɔlidenw ni ekɔli karamɔgɔw bɛɛ ye. Jamana kɔkan kunnafoniw jumadon octobre kalo tile 27 san 2023 dugujɛda fɛ mugujugu dɔ binna Egypte dugu dɔ kan o min bɛ Egypte ni Israel jamana ni ɲɔgɔn cɛ ni mugujugu in kasara sera kɛnɛyaso dɔ ma o min kɛra sababu ye ka maa 6 bɔnɛ u nin na ni laseli in kɛra Jabarani Alkaira News maaw fɛ. Chinois ka ministri min ka baara ɲɛsinen don u ka jamana ani jamana wɛrɛw cɛla kow ma tɛ taama kɛ ka caya ka taa Washington kaw fɛ. Alamisa don septembre kalo tile 26 san 2023 u y'a laɲini k'u ka na ni bɛn ni kelenya ye u ka jamana ni États-Unis jamana ni ɲɔgɔn cɛ. K'a sɔrɔ ni jamana fila in cɛla kow ma nɔgɔn kosɛbɛ sabula u kun cɛsirilen don fadenya kɛlɛla u ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛɲɛ fɛn caman na i n'a fɔ sɔrɔ siraw ani subahana mansinw dilanni ma. Jumadon octobre kalo tile 27 san 2023 Rusi jamana ye Ukraine jamana jalaki ka kɛɲɛ ko u ye bingani wale kɛ ka ɲɛsin u ka dugu dɔ ma min bɛ u ni Rusi jamana furancɛ la ka ɲɛsin u ka subahana mansin dɔ ma nka a bɛnna ma ni bingani wale ma tiɲɛni kɛ wa a ma damatɛmɛ wale kɛ Rusikaw fɛ yen. Ni ne bɛ dan sigi an ka nin dɔgɔkun kibaru in na aw ni ce aw ka ɲɛmadali la an b'a fɔ k'aw kan bɛn diɲɛ wagati yɛrɛ. CJT vous a été présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, le CNAM INTEC, spécialisé dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Nous sommes à Badialan 2, immeuble ex-cinéma ABC.